Mali. Mali ye jamana ye min bɛ farafinna tilibiyan fan fɛ. A faaba ye Bamako ye. Mali ye kɔgɔjintan jamana ye. Hɔrɔn ni kɛɲɛka seleke la ani Alizeri bɛ danbɔ. Niger bɛ Worodugu ni hɔrɔn seleke la. Burkina Faso, Kɔnɔwari ani Lajinɛ b'a ni Worodugu cɛ. Senegal ni Moritani bɛ Mali ni Tilebin cɛ. Mali ye foroba fanga jamana ye. A jɔnjɔn ɲɛw ye binkɛnɛ, nɛrɛ ani bilenman ye. O ɲɛw ninnu jɔlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ ka bɔ numan fɛ ka taa kini fɛ. Mali jamana wele sira taamasiyɛn ye ka kafoli kɛ 223. Wari min bɛ dun Mali kɔnɔ o ye CFA wari ye. Mali dugukolo fɛnsɛn ye ba mètre carré 1,247,247 ye. Mali jamanaden ye mɔgɔ 22 ɲɔgɔn ye 2024 san. Mali jamanaden bɛ wele ko Maliden walima Mali mɔgɔ. Mali la kan ma dɔnnen ye faransɛkan ni fakanw ye i n'a fɔ bamanankan, maninkakan n'a ɲɔgɔnna caman. O kan tɔ ninnu bɛɛ bɛ fɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ faransɛkan kan Mali kɔnɔ. Aw k'an bɛn kalansen wɛrɛ